الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بفولي أني ولن مندون تاكا نيسي أو ماني سغين أو من سغولين بانا شريف لا جبراني سان في جمانين كونو جمانين كوكا أم بفو أو بسم الله أو كا جموكان كنكا نوي تجانيا بلومباي يعني أنا دو كروفو konana anga karamo be ambolo koro amba bismillah keneka nui ankramo al Hussein Jakti ankramo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jallo bismillah keneka tukuni alhamdulillah mbe ala fukala wala nyimando barkada ala yembe sila ala kram Muhammad kan sallallahu alayhi wa sallam. Jallo note mena anga furi be mal islam be la jedenye inshallah anga furi be wa malien be la jedenye anga furi krengrene amba di au conseil islamique président Chérif Ousmane Madane Haidara inshallah ani Chérif la TV flali kala bela jelen bela jelen foka fo be ma ko be assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ankramo bela jelen ka foli kame teli ala inafo jema bela jelen me ka ankono anga jemu kan kum flanana sabula jemu kan folo ankumana salatul fatih ka aywa andadu naka wati anta ategama salatul fatih ngalla nyafiye ngo salatu mo chama de be bini wati na mu be ka lakari kafoko mina irotala kafoko salatu de do salatu mini mo ba fotin do mina irotala aywa ikundu nanye korfo konnana dalukum folo Muhammadul Hafiz min fo idadu nula wala ka an hakilla ji wala dakrunya kelen teliyala ka andu aywa babu to konnana ambe ala fo be barkada alay bañi ala fe amena min fo ala ka be sabama amin amin. Jalo salatul fatih atode ko salatul fatih adoni benodi salatul fatih ni dodi afo ka fo be nya kitabu belaje be Bukhari laje be Muslim laje be Tirmidhi laje be Nasa'i laje be nin belaje kite fen soro min to ko salatul fatih. Allahu akbar foraw odongo anye dalutak Bukhari kono ka fo ja fen do be Bukhari kono to de ko al fatih lima ughliq. Allahu akbar kera anyo fiye Muhammad al Hafiz mo min de la kana nyinga ka sokonna la ay dalu bo Bukhari kono kayira o tigi doni bade karamodo donc do an kuma no dalu kayano e dalu nyefo bi ambe do fara dalu ka sigata a chaman be ambe do fara ka ni ala sunama salatul fatih ni ajete minen Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ni parti belebele ba do yala am se ka fo slamo benen do ka Allahu akbar wa ala alihi ni yo farani parti kan obo dafa slamo benen do ka ala amba nyini fe ikaseli an kuntigi Muhammadu kan Muhammadu anaka sodungew ikaselu kan slamo be benen bo kan o parti bakeliye satul fati konnala كدمنا نسرا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم أمسك أفو بفرانيون كان كو بكي بارتي باكليني وي بارتي جماني ألامبا نيني في إكاسيلي محمد كان أن كنتيجي محمد كان أنا كسود نغو كان محمد جمان كودو nimbe Muhammadu mangutude Muhammadu mi ni ala ye ko datugule undayele naye Allahu akbar Muhammadu mi ni ala ye aywa ko damne new ko lu dafanaye Allahu akbar Muhammadu mi ni ala ya ke maukanamba ye kata ala kasrama Allahu akbar ngame Muhammadu mi ma Muhammadu mi na be tiye de meni tiye ni Muhammadu mangutude folenye salatul fatih konnala
ne salatul fati ta k'a bila pièce ka a démonter ka pièce sigi i b'a sɔrɔ a pièce kelen bɛɛ lajɛlen Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin o bɛ diɲɛ kitabu bɛɛ kɔnɔ bɛn kelen don o la kan an tɛ fɔ ɲɔgɔn ko la an bɛ fɔ ɲɔgɔn ko yɔrɔ jumɛn na al-fatihi lima ughliqa ko de ko lasili t'o la ko o pièce min filɛ nin ye dɛ ko de ye pakoti ye Allahu akbar ko ten ko original tɛ al-khatimi lima sabaqa ko min fɔra la ko ye pakoti de Allahu akbar ko original tɛ al-hadi ila siratika al-mustaqim ko tɛ original ye nasir al-haqq bil-haqq ko tɛ original ye Allahu akbar i kuma in faamuya an b'a fɔ sisan an ka pièce ninnu ta kelen al-fatihi lima ughliqa an ka taa n'a ye pièce sanyɔrɔ la an ka taa n'a ye pièce sanyɔrɔ la silamɛya pièces bɛ sanyɔrɔ jumɛn na an bɛ taa n'a ye kuranɛ kɔnɔ an bɛ taa n'a ye hadisa kɔnɔna la est-ce que fɛn dɔ bɛ hadisa kɔnɔ ni o de tɔgɔ ye ko al-fatihi lima ughliqa n'an y'a sɔrɔ hadisa kɔnɔ o kuma pakoti tɛ original don o tɛ tiɲɛ n'a sɔrɔla yen o de don pakoti tɛ original don n'an y'a sɔrɔ kuranɛ kɔnɔna la ja nin pièce in tɛ pakoti ye nin pièce in ye original de ye an tɛ taa n'a ye kuranɛ la an ka taa n'a ye hadisa la an y'o de kɛ o dongo an taara n'a ye Bukhari la Muhammadu Hafiz y'a fɔ an ye cogo min na an y'a sɔrɔ al-fatihi lima ughliqa ja bɛ Bukhari kɔnɔna la Allahu akbar ja o bɛ Bukhari kɔnɔna la ja o pièce min bɛ salatul fati la ja o tɛ pakoti ye ja o ye original de ye maro n'i bɛ kuma in faamuya kɛnɛ kan o dongo an y'o de fɔ yan nɔ bi an bɛ continuer n'o de baro ye bi a n'o kan tugun voilà an bɛna dalilu filanan ta kitabu jumɛn kɔnɔna la kitabu in tɔgɔ ye ko Musannaf ibn Abi Shayba o ye hadisa dɔnnaba ye an karamɔgɔ Imam Ahmad n'o ye mazhab hanbali o ɲɛmɔgɔ ye o ka karamɔgɔ dɔ don Allahu akbar hanbaliya o ye hadisa minɛ Abdurrazzaq la ibn Abi Shayba a ye kitabu dilan a tɔgɔ ye ko Musannaf ibn Abi Shayba a ye layidu ta a yɛrɛ kan a k'a bɛ fɛn fɛn sɛbɛn ni kitabu in kɔnɔnaw la a bɛɛ ye hadisa kɛnɛman ye da'ifu kelen t'a kɔnɔ an y'an ka kuma ta filanan ta o de ka kitabu kɔnɔna la ale ko kuranɛ aya min bɛ yen nɔ ni o dongo an da magara la wa idha akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama wa akhadna minhum mithaqan ghalidha Allahu akbar masakuti ako tuma min na anw masa ye layidu gɛlɛn minɛ nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen na a ye nabi ɲuman bɛɛ fɔ yan nɔ ka ban nabi ɲuman bɛɛ fɔra yan nɔ ka ban a tilala sa nabi ɲuman jumɛn n y'a minɛ jɔn ni jɔn na a détail ye jumɛn ye kira fɔlɔ o ye nabilahi nuhu de a kun kan ka daminɛ o de la a ko n ye layidu gɛlɛn minɛ e Muhamadu la a ye Muhamadu kɔ nabilahi nuhu ni kɛnɛ kan ni bɛ kuranɛ kɔnɔ wa min nuhin n sɔrɔla k'a minɛ nuhu la nuhu dun kɔnna Muhamadu ɲɛ ni ko b'a cogo la a bɛ daminɛ jɔn na a bɛ daminɛ nuhu de la a ko n y'a daminɛ n ye layidu gɛlɛn minɛ e Muhamadu la ka sɔrɔ k'a minɛ nuhu la ka sɔrɔ k'a minɛ nabilahi Ibrahima la ka sɔrɔ k'a minɛ nabilahi Musa la k'a minɛ nabilahi Isa la i ye kuma in faamuya dɛ alakira ko Ibn Abi Shayba ko k'a nana hadisa la ko alakira n'a kun sera nin aya ma waati o waati a b'i jɔ a bɛ Ala fo a bɛ Ala waleɲuman dɔn a b'a fɔ Ala ye masa ye koyi e ma dɔn Ala ye n ka ɲi ne ka di Ala ye dɛ a ko ni Ala ye hɛrɛ kuma fɔli daminɛ tuma o tuma a b'a daminɛ jɔn na a b'a daminɛ ale Muhamadu de la sallallahu alaihi wasallam i tulo bɛ kuma in na ko ni alakira tun ye kuranɛ kalan ka se nin yɔrɔ in na n'a sera nin yɔrɔ ma waati o waati la a b'i jɔ a bɛ Ala fo a bɛ Ala waleɲuman dɔn a b'a fɔ budi abi fil khayri i faamuya hɛrɛ kuma mana fɔ tuma o tuma nabi ɲumanya ye hɛrɛ kuma de Ala ko a ye layidu minɛ nabi ɲumanw na o ye hɛrɛ kuma ye a y'a minɛ nabi ɲuman jumɛn ni jumɛn na a kan ka daminɛ jɔn na a daminɛna min na min ye kira fɔlɔ ye a man ka daminɛ o de la wa mɛ a ye nuhu to yen a ye nuhu bila kɛrɛfɛ a y'o bila tusi la fɔlɔ k'a daminɛ alakira Muhamadu la sallallahu alaihi wasallam alakira ko i m'a ye sa Ala n'a bɛ hɛrɛ kumaw fɔ hɛrɛ kuma a b'a daminɛ ni maa min ye ka caya o ye ni Muhamadu de ye alayhi salatu wasalam
itlo be kuma ina tulo donc alakira ale de ko damine ayre kuti budi abi fil khairi ni hera kuma be fo wati o wati abe damine ni jonde folo kibariya be fo alakira sallallahu alaihi wasallam o koro hera ko datugulendo faka dayla ni alakira muhammad alayhi salatu wasalam fa huwa al-fatih lima ughliqa famin kun datugulendo hera ko la de abe dayla ni jonye alakira muhammad alayhi salatu wasalam maroni bikuma information donc niye al-fatih lima ughliqa o pièce min be salatul fatih la niya pièce ta katana hadisa konnala ibasoro Bukhari ka butigi kono iba soro ibnu abi shayba ta ka butigi kono la anti ta butigi wara kono angata haisa angala namba soro wa koto jaw nasma jalu ni mayra ka fu alakira ja ko damna ni alayhi alayhi salatu wassalam keneka sika foitala hadisa fleka fu keneka dugo foitala Allahu akbar o kitabu kelen kono la folo yana nga boale ka butigi kono anga to kono folo kitabu kelen kono la أكو على كراكو صلى الله عليه وسلم أكو إني بعثت فاتحا وخاتما الله أكبر بعثت فاتحا وخاتما على إن محمد تشي على إن محمد لكنو على إن محمد دا kange ko damine ko datigele adatige wi ko datige fatihan fanjumen fatihudu ko jumen datige ala ka ko be datige o de muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ala ni muhammadu ci ka muhammadu lakunu ka muhammadu ka nedda ayenda mun kama fatihan ayenge ko damine de wa khatiman ani ko laba Allahu akbar ale de kɛra ko daminɛ ye a kɛra ko laban ye a tɛ tɛmɛ o kan daminɛ fatihu ala kɛra ko k'ale de dayɛlɛliba ye ale de ye ko bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ e ko k'a ma kow dayɛlɛ kabako don dɛ e kuma a m'a dayɛlɛ e y'o bɔyɔrɔ jumɛn na e y'o kuma bɔyɔrɔ jumɛn na a y'a dayɛlɛ ne filɛ k'a bɔyɔrɔ f'i ye nin ne filɛ k'a bɔyɔrɔ f'i ye nin a bɔra yɔrɔ min na ne filɛ k'o f'i ye nin mais a m'a dayɛlɛ e k'o bɔyɔrɔ fɔ n ye tantɔ o kɔnɔ ka na cɛrɛ k'an kana dɛ ala kɛra ko k'ale de ye kow dayɛlɛba ye e ko kow dayɛlɛba tɛ e y'i ta bɔ min a ma nɔgɔn yarɔ o ma nɔgɔn dɛ donc vraiment nin pièce n'o ye fatih lima ughliqa ye o kuma original do dɛ original do o ka noter ka bila kɛrɛfɛ an ko noter ko bila kɛrɛfɛ o farala sabanan ye jumɛn ye hadisu shafa'a kɔnɔna la lahara don ni diɲɛ wulila ka ban ko mana ban ka ban e faamuya hadamadenw jɔlen lahara kɛnɛ kan bɛɛ dabali bɛ ban bɛɛ bɛ siran i ye faamuya bɛɛ bɛ jɔrɔ bɛɛ bɛ hami jɔn fɔlɔ bɛ kuma an y'a mɛn ko kira don jɔn fɔlɔ bɛ kuma kira sallallahu alaihi yanni maaw ka wuli k'u jɔ bɛɛ bɛ dugu jukɔrɔ bɛɛ dalen don bɛɛ salen don dugukolo ye bɛɛ datugu Allahu akbar jɔn de fɔlɔ ye bɔ dugukolo jukɔrɔ ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard fara belebele dugukolo bɛ ci ka bɔ maa fɔlɔ min da la o ye jɔn ye ala kira don karamɔgɔ sen aw ko ten ale de ma o ko daminɛ ale de y'o daminɛ o huwa al-fatih lima ughliqa ni ye kɛnɛ kan ye ni ye kɛnɛ kan ko ye daminɛ bɛɛ bɛ ale bolo maaw jɔlen kɔfɛ lahara kɛnɛ kan a ko ana awwalu shafi'in maa fɔlɔ min bɛ se ka kuma jɔn de y'o ye ale don donc ka kuma datigɛ o don jɔn de y'o kɛ ale don jɔn de ye kuma daminɛ jɔn de ye fɔlɔla k'a balon tan ale don ala kɛra sala ale de ye al-fatih lima ughliqa kuma tun datugulen don bɛɛ ɲɛ nabi ɲuman tɛ se ka kuma kira tɛ se ka kuma waliyu tɛ se ka kuma maa si tɛ se ka kuma kuma datugulen don bɛɛ lajɛlen de ɲɛ mais jɔn de bɛ kuma dayɛlɛ nin don Allahu akbar al-fatih lima ughliqa ala kira de bɛ kuma dayɛlɛ nin don sallallahu alaihi wasallam ana awwalu shafi'in ale de ko ten ale de ye maa fɔlɔ min bɛ kuma a don maa min bɛ kuma datigɛ a don maa min bɛ kuma dayɛlɛ a don ni ala bɛ sɔrɔ k'a da don baro la jɔn de y'o ye ala kira sallallahu alaihi wasallam kɛnɛ kan ko de don min faamuya kɛnɛ kan ko de don a ko
kuma bannen kɔfɛ ka ban kiriw tigɛlen kɔfɛ ka ban minnu bɛ taa arijinɛ kɔnɔ olu dɔnna minnu bɛ taa jahanama kɔnɔ olu dɔnna alakira ko maa fɔlɔ min bɛ fɔlɔ ka mantonw na tɛmɛ siratu kan nin don o ye jɔn ye donc siratu ko arijinɛ ko o tun ye ko datugulen ye a ma dayɛlɛ jɔn b'a dayɛlɛ ale don Muhammadul Mustafa a ko ana awwalu man yujizu ummatahu ala sirat Allahu akbar ne de fɔlɔ bɛ mantonw la tɛmɛ siratu kan siratu ko tun datugulen don n'i tɛmɛna siratu kan i bɛ taa don arijinɛ kɔnɔna la arijinɛ kun datugulen don jɔn ye siratu sira dayɛlɛ i ye ale don jɔn ye arijinɛ sira dayɛlɛ i ye alakira don a ko ana awwalu man ya'khudhu bi hilaqil janna ne de fɔlɔ bɛna n jɔ ka arijinɛ ka gogorow minɛ ka tile don a la k'a dayɛlɛ arijinɛ kun datugulen don jɔn ye arijinɛ dayɛlɛ kuma banna huwa al-fatihu lima ughliqat nin kɔni i ye faamuya alakira de ye ko datugulen dayɛlɛ jalo n bɛna kuma wɛrɛ min f'i ye ka fara o kan n'o bɛ nin yɔrɔnin k'a fɔ ko nin pièce min bɛ siratul fati la ko pièce original don an b'a datugu ni o ye o ye jumɛn ye alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam don dɔ alayhi salatu wa salam a ko u'titu jawami al-kalim a ko ala de ni Muhammadu sɔn kuma mɔnɛ na kuma dakuruɲɛ kelen i bɛ kuma 100 bɔ a kɔnɔ ala m'o di maa si ma ne ni Muhammadu tɛ n ka kuma dakuruɲɛ kelen i bɛ se ka kuma 100 bɔ a kɔnɔna la o de bɛ wele ko jawami al-kalim kuma kisɛ ala y'o di ne Muhammadu ma a ko wa nusirtu bir-ru'bi ni ne Muhammadu tɔgɔ fɔra kabila min ye jamana min ye ko n kun dalen b'i kan mɔgɔw bɛ siran min bɛ don dusukun na dɛ o bɛ kɛ ne ka dɛmɛ sababu ye n b'u bati sabanan ye jumɛn ye a ko ale alakira dalen don dɔ sallallahu alayhi wa sallam a ko u nana ale ma ka to sogo la ka diɲɛ a magasin clé ka diɲɛ magasin wari magasin sanu magasin bonya magasin kunadiya magasin kɔrɔta magasin basigi magasin a bɛɛ lajɛlen clé min b'a la ka na clé ta k'a di alakira Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam a ko clé dira ale de ma o tuma n'ale y'a dayɛlɛ hinɛ bɛ bɔ makari bɛ bɔ nafolo bɛ bɔ bonya bɛ bɔ kɔrɔta bɛ bɔ basigi bɛ bɔ hakilisigi bɛ na la paix bɛ na nin bɛɛ bɛ na n'ale y'a datugu fana a datugura n'a y'a dayɛlɛ a dayɛlɛ la clé dira maa min ma nin kuma bɛ Bukhari de kɔnɔ dɛ n bɛ Bukhari de kɔnɔ dɛ n b'a nasu kala ye k'a mɛn a ko utitu bimafatihi khazaini as-samawati wal ard dɔw ko khazaini al-ardi fa wudi'at fi yadi ko nana ni diɲɛ a magasinw a trésoriw o cléw k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na bila ni Muhammadu tɛgɛ kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam jalo min ɲininka clé bɛ maa min tɛgɛ ni trésor dayɛlɛ la jɔn y'a dayɛlɛ ay clé tigi don clé tigi de y'a dayɛlɛ ni kɔnna ka na ni clé t'i bolo i bɛ jɔ da la a siga foyi clé bɛ min bolo n'o nana a b'a dayɛlɛ n'ale y'a dayɛlɛ ale bɛ wele cogo di arabukan na ale de bɛ wele ko al-Fatih ale de ye dayɛlɛba ye bamanankan na tubabukan na arabukan na clé bɛ min bolo n'a bɛ dayɛlɛ o de tɔgɔ ye ko dayɛlɛliba an karamɔgɔ nin faamuyara nin pièce in an bɛ nin bila yɛrɛ de yɔrɔ nin pièce in kɔni original ye dɛ original yɛrɛ de original mana kɛ tɔgɔ min ye u bolo u k'o dala ye komi pakɔtiw tɔgɔ bɛ e ko pakɔti don e ka taa sa e b'a fɔ yɔrɔ jumɛn ko pakɔti don e k'o fɔ an ye sa kɛ o kɔni alakira de ko k'ale ye dayɛlɛliba ye e ko ko dayɛlɛliba tɛ o tuma dayɛlɛliba tɛ e y'o dalilu bɔ yɔrɔ min na e fana ko fɔ an ɲɛna ko b'o fɔ ka na anw ko dayɛlɛliba don an ye dalilu min b'o la an y'o dalilu f'i ye an y'a bɔ kuranɛ kɔnɔna la an y'a bɔ hadisa kɔnɔna la hadisa kelen tɛ hadisa fila tɛ hadisa saba tɛ an y'a caman f'i ɲɛna o tuma e ko o tɛ n'o tɛ o tuma e k'a fɔ an ɲɛna min don e k'a fɔ an ɲɛna siga t'a la k'a fɔ ko kira tɛ dayɛlɛlibaga ye dalilu min b'o la e bolo e fana ko fɔ an ɲɛna n k'o lamɛn sa o kɔni kuma tɛ yen maro ni ye kuma in faamuya ko in bɛ nin cogo de la Jalo Suratul Fati a pièce kelen-kelen bɛɛ lajɛlen n'i y'a pièce kelen-kelen fɛn fɛn ta al-Fatihi lima ughliqa o ye pièce belebeleba y'a kɔnɔ a kɔnɔna na pièce belebele min don n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a bila sariya balansi kɔnɔ n'i y'a yira kuranɛ la kuranɛ bɛ sɔn a ma n'i y'a yira
sunna la sunna bɛ sɔn a ma o tuma pièce in ta yɔrɔ b'a la wa ta yɔrɔ t'a la de a sanna yɔrɔ min a dɔnnen don wa a dɔnnen tɛ de a dɔnnen don i ye faamuya kuranɛ ka marque b'a kan alakira ka marque b'a kan sallallahu alaihi wasallam min b'a yira k'a fɔ ko original don e ko original tɛ o tuma e fana k'i ka dalilu fɔ an ɲɛna kɛ o dɔrɔn de tora i b'i ka dalilu fɔ an ɲɛna donc nin ye salatul fati a pièce fɔlɔ ye ni ala sɔnna a ma a pièce kelen bɛɛ n b'a digi kana an b'a kelen bɛɛ ta dalilu min b'a la kuranɛ kɔnɔna la dalilu min b'a la hadisa kɔnɔna la an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ n'an tilal'o la an bɛ sɔrɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan salatul fati la nin pièce in b'a kɔnɔ o ye original ye nin fana b'a kɔnɔ o fana ye original ye nin fana b'a kɔnɔ o fana ye original ye n'a bɛɛ kɛra original ye o tuma ale yɛrɛ ye mun ye sisan o kɔni e y'a fɔli min kɛ ko original tɛ donc i ma tiɲɛ fɔ i ma tiɲɛ fɔ fɛn min ni a partie bɛɛ ye original ye n'i y'o partout fara ɲɔgɔn kan o fɛn bɛ kɛ mun ye o kɔni tɔgɔ wɛrɛ de bɛ ɲini o la pakɔti ko kuma cɛ ni e ye mobili nati i y'a pinɛ lajɛ Japon sɛbɛnnen b'a kan i y'a moteur lajɛ Japon sɛbɛnnen b'a kan i y'a vitre lajɛ Japon de sɛbɛnnen b'a kan i ye faamuya i y'a fɛn bɛɛ lajɛ Japon de b'a bɛɛ lajɛlen kan i y'o pièces de fara ɲɔgɔn kan k'o jɔ k'o kɛ mobili kelen ye o mobili tɔgɔ ye di original ye o tɛ Japon ya donc original tɛ wa Japon original de o ye siga foyi t'o la donc salatul fati ko bɛ nin cogo de la an y'a ta an ko ni ala ye waati wɛrɛ yira an na an tɛ fɛ k'an da don o la fɔlɔ n'o ye sejidina an tɛ kuma o kan fɔlɔ an b'o bila ko laban na siga t'a la an ye alfatihi lima ughliqa an y'o de ta dalilu minnu b'a la a dalilu ka ca kosɛbɛ siga t'a la i ye n faamuya an tɛ se k'a dalilu bɛɛ de fɔ mais an ye dalilu essentiel de fɔ a la min b'a yira k'a fɔ alfatihi lima ughliqa ko pièce originale don a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ hadisa kɔnɔna la hadisa kɛnɛman fana a b'o de kɔnɔna la donc ni ala ye sigi wɛrɛw yira an na an bɛna kuma al-khatimi lima sabaka o fana taara yɔrɔ jumɛn na kuranɛ kɔnɔ hadisa kɔnɔna la an bɛ kuma o fana kan k'o fana walawala k'o fana yira silamɛw la ni ala sɔnna ma inshallah an karamɔgɔ Alhuseni nin diyara an ye kosɛbɛ ka kɛ ni waati tɔ man ca kosɛbɛ nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kuma kuncɛ kuma jumɛn de b'i bolo ka da nin kan kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo ka da nin kan an bɛ silamɛw fo an b'a ɲini minnu bɛ kuma silamɛya la an b'a fɔ k'u ka kumaw mesurer u ka kuma ninnu u ka mesurer u ka yan'u ka kuma u ka essayer ka kuma ninnu ka bila sariya balance kɔnɔ ka bila kuranɛ ka mizanu kɔnɔ kuranɛ ka balance kɔnɔ ka bila alakira ka sunna ka balance kɔnɔna la u ka lajɛ ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ yan'i ka kumaw itilako ten tɔ ka kumaw fɔ ten tɔ i ye n faamuya kumaw mesurer ko ɲuman kumaw sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ i bɛna don maa dɔ gasi la i bɛna maa dɔ neni i bɛna maa dɔ ka fɛn bonyalen dɔgɔya k'a sɔrɔ i man ka dɔgɔya n'i ye maa ka fɛn bonyalen dɔgɔya e bɛ dɔgɔya a tigi bolo ou bien n'i ye maa ka fɛn bonyalen e ma n'o dɔgɔya k'a sɔrɔ i m'a sɛgɛsɛgɛ n'a tigi bɔra kalama k'a fɔ donc i bɛ k'ale ka fɛn bonyalen dɔgɔya i kan b'ale de ma e bɛ dɔgɔya a tigi bolo alors que i tun ka bɔ a tigi bolo i ye n faamuya donc yan'an ka kuma an bɛ min fɔ kalanden an ɲɔgɔnna kalandenw ye ani an bɛ min fɔ an karamɔgɔw ye k'a fɔ yan'an ka kuma ka maa dɔ lagosi ka maa dɔ ka tasira lagosi ka maa dɔ ka fɛn bonyalen dɔgɔya a bolo an k'a lajɛ an ka kumacogo mesurer i ye n faamuya karisa balannen bɛ nin ko la a lajɛ karisa ye nin ko in ta yɔrɔ jumɛn na i k'o ɲɛɲini fɔlɔ yanni i k'a fɔ i bɛ ko in lagosi a bolo parce que n'i tora ka mɔgɔ lagosi k'a ka fɛn bonyalen lagosi donc vraiment a tigi e bɛ dɔgɔya a tigi bolo quoi i bɛ dɔgɔya a tigi bolo donc an dun tɛ fɛ maa si ka dɔgɔya an bolo an bɛ fɛ bɛɛ bonya ka to an yɔrɔ an bɛ fɛ ani minnu bɛ ayiwa diinɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ an bɛɛ bonya ka to ɲɔgɔn bolo an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn ka choix an k'o bonya ne ye nin choix de kɛ i bɛ n ka choix bonya e ye choix min kɛ ne tigi dɔgɔya i ka choix la donc an ka ɲɔgɔn ka choix bonya an ka ɲɔgɔn bonya n'o de kɛra bɛn bɛ sabati ani ɲɔgɔn cɛ n'o de kɛra keleya bɛ sabati ani ɲɔgɔn cɛ surtout que choix min b'an bolo a choix tayɔrɔ a kelen kelen bɛɛ tayɔrɔ dɔnnen don kuranɛ kɔnɔ a tayɔrɔ dɔnnen don alakira ka sunna kɔnɔna la sallallahu alaihi wasallam jalo o de tun ye n ka kuma laban ye ka di silamɛw ma inshallah karamɔgɔ Alhuseni an b'i fo k'i waleɲuman dɔn inshallah ni ala sɔnna ma sigida nata wɛrɛ inshallah an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta yen ka walawalali kɛ o la inshallah an bɛ kɔsegin foli kɛ aw la nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Serifula Jabaranin sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ani aw ka jɛmukan ye n'o ye Tijaniya bulonba ye ani maa min
kuma ɲɔgɔn bolo ye an karamɔgɔ Al Hussein Jakite an ka babu bɛ min kan depuis dɔgɔkun tɛmɛnen fo kana bila o de ye salatul fatihi salatu jumɛn de don a sigilen bɛ mun kan a kolo den kelen o kelen a bɛ ka ta ka dalilu bɔ kuranɛ kɔnɔna na ka bɔ hadisaw kɔnɔna na walasa mɔgɔw k'a dɔn salatu in tɛ salatu ye min bɛ yen ten tayɔrɔ de yira la dalilu de b'a la ni Ala sɔnna ma sigida nata wɛrɛ an da bɛna se salatul fatihi ta ko filanan ma n'o ye al-khatim lima sabaqa ye a bɛna walawalali kɛ an ye o la ni Ala sɔnna ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.